Rabbil alamin ambadin tebeshir flala jaba malikona maliko ka amba fo ka wale nyimando sanga ani wati bela jele na au kanyama dalila bejuma kutuba kena konna na amba wala donia ka fami bamako kiname mewele ko zoro korofwa ka be fevrier kalo masamba fla ani mugani woro ala ye zoro korofwa ka u garzega misiri kurala min jora ambal make fe sekusi ya juma fola bunya takadi ankara mugama Sheikh Abdallah Sangare kamla misiri wele la fokata se imam ga kutuba ma ninga juma jogo fla selina al-islamaw ye misra lola anga je anga nyima daw fe Alhamdulillah rabbil alamin ambe ala fo ka ala wala nyumando ka ala barkada ka nyine ala fama fe aka kishi ani nema ako ke kira kundiri Muhammadu ka anaso mo sanu anaka sahaba nyumon ani mogo tugura unno fe ni baran manka e fo kata se jodo kenama ka ine ala subhanahu wa ta'ala fe ala kanin awye ula ami sheria ka fo ala fo ite fo nakara ala kelenye ale minni bato kaka ale min de kelen kan ka bato la hala bela wati be fanana ka sheria ka fo Muhammad kishin nema bi aye ala ka cidendo ala ka jondo aye cide min ci kana islam ya dine wala sa kana dina dafani aye al islam yo anga do ami do na do mi do mbaye ambi hukmu kono hukmu mi ala fokoy ala niswaja kodo ala barkada kodo ambi ala fo olaka ala wala nyumando ale men fon siriyara awma ni aka so sorole anga sigidala ko dayala ke ka be bi juma doyayma ni anflani o hukmu konnana ka ala fo o nemana ka barkada sabula ni ala nema ke joyni ya fo o jidi layni doy ala bolo ala ka anjidi nema wala ami do munano e juma islamo dondo do mi dogo kundo na don kundigi dondo do min ala kra sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ay don ayaka samandiya ufo islamo ye yoro chamana akofo na ala ka qur'ana bakono o juma minni ambi ola jonga zere strunya dondo Allah subhanahu wa ta'ala la ni salatu chama kele kiraka ni qur'ana kalane kerekerana suratul kahfi o ko fani don fana ye domi ni Allah subhanahu wa ta'ala ka duwa ujabi bi adon kono kiraba fa ka fo ko sanga do bi juma don kono ko mogo ka duwa mana beni o sanga yi kibi dugaw jabi soro sabula o sanga ya Allah subhanahu wa ta'ala ka dugaw jabi ambaye na Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka ambeni oye ala kiraba kuma na kishin nyama bi kiraye ako ka bo juma na kata se juma warema seli farida duru ni nyokonche ko ni mbela jelenye adama denka jurumu yafa kode ala bi yafa joma na ye farida do seli kata se farida warema o franche kono ala bi yafa mu'mini ma na nana juma selinya ni juma warache nga kira ya sharti ke dumaye ma ishtun batil kaba'ir ko ni ayoro ma janyana kabo jurumu ko bawla no ye kabaira jurumu ye ko mu joro ma janyana kabo jurumu bawla ko ala bi ka fitinu ya fa iye atanke ye juma seli kabo juma na fukata se juma warema ni pusamanjani ananyo kona chama Allah subhanahu wa ta'ala ka kira babi min lakale anye juma kwa wala alislamu
Allah subhanahu wa ta'ala kumana juma hakala sura kono sura min to ko dale do juma na ako awmulu ko dara alala ko aka don ni seli wele la juma donya fe ni seli wele la juma donya fe aw ka teliya kata ala ko foma aw ka teliya kana selima ko ode here ka bu awma na so wala ko aw ba do bina ye juma ta ka laje ina foyoro chamana kuma dola mogo do ma afamu juma kiti islamaya kono islamay mazhabu be benen do minka ode ka fo juma ye wajibi ma fenye ala ka wajibi ma fendo do ina fo ibi ka seli fana seli o seli ma jaku ya chum ka fara ka seli farida duru to ka juma fana bi o hukumu kelende konnana nga amba ye islamay o fe wal maslamay don fe kuma chamana juma bise mogo titelia kana juma na kuma chamana juma wati bise mogo adati juma jate na fo wajibi ma kodwa de do uyaraka wala kira sallallahu alaihi wa sallam ako mogo ni dalendo alala ni dalendo ala ka fo ko la hara do bise ki ka do ka fo ko juma yi majaku yaye ko fo na kera mogo dmanye banabato walma tamade walma muso walma demiseni walma jon o na bora ni mogo damadola ko juma ye jaku ye mogo beka mogo min dalendo ala la ka do ko saka kunu bisi nga kuma in laban yidme ala kraba kumana ako faman istaghna bilahwin aw tijaratin istaghna Allahu anhu wallahu ghaniyyun hamid. Alakira ko sallallahu alaihi wa sallam ako ni mogo min kariyara ka bo juma ko ka sababu ke ko ne ka repo wati de ni ka sababu ke ko ni an ka lafiya bo donye walma ni an ga jago donye walma ni wati de bi be an ga kiliyan na wati ma ko ni mogo kariyara ka bo juma selli ko ki ka do ko ala ya kariyara ka bo eko sabula kadaka ko ala ya masakari lende wa ala ye tanu masade kira sallallahu alaihi wa sallam ama wuli fiyo abi islamau abu shu ka ke juma nanika abi islamau shu ka juma bonya fuye anana se yorola kira ya ira ka fo moko mi nana juma na anna chugoyala katama kana juma na kana jona ki jana bako ki yara kasaja nimbe ye juma na chugoyaude kira ko mogo min nana juma na chugoyala ko siga foi tala ko otigi aka sempara nyakele ka bwa ka dukono walma ka bararola ka se fo jumana ko ala bi baraji damani oye sankele baraji sankele mi na tigi ye o beshun katla ka shu bejo alai Allahu akbar kira sallallahu alaihi wa sallam nafamu mi jumana ala de ba don nafamu mi jumana horoma min bala kira de ba do aya Allah kala ka kira mi o kira de bala ka kuma islama o fe ko anga hakli to jumana ko sabla min nani min ke anga se para kele mogo min ye sambe ke abika shufe abitla ka nafla jo alaye ko obi baraji min soro ala to di ema de ayi ika se para kelen da abo baraji nyokon di ima wala hanna danani ma mu'mini ka nga sama juma nani nofe hanna danani ma islame ka ngi chesri juma ma yanka fo iko kira sallallahu alaihi wa sallam mana mina kira tura abi kutuba ke juma do ya fe arabu ka dugula no ye ayre ka duguye do bora shami kana fere fon ba bolo abala ka dunu goshi abaka jeme fo abaka ka fere promo ke kira jolen tura kutubala mo bora misri kono kunyashi fere faima mo bora misri kono dunu kan no fe ado kira yi kale nga maw bolen ko fe bema bo mogota ani fla riwaya dola walma mogota ani kele ulutura misri kono ka fara kira kaka kutubala me manam nani ni walen kira yi kale
ako wa nafsi walladhi nafsi biyadihi ako ne muhammadu ni bi masa min bolo no ye Allah subhanahu wa ta'ala ko ni aw be kun bɔra ko siga foyi t'a la ko ala kun bɛna kɔ dɔ labɛn folon dɔ labɛn tasuma na k'aw bɛɛ digi a kɔnɔ sabula a ye kutuba to yen nɔ Allahu akbar bi o ɲɔgɔn ka ca fana bolo seli bi wele feere ti dabila seli bi wele juma fɛ ka seli jɔ ka kutuba daminɛ nka anw ka baaraw ti jɔ fo waati min na alimami bɛna seli daminɛ o waati de an bɛ bitigiw datugu ka boli ka n'an jɔ ka arakan 2 seli ka taa i ma juma sɔrɔ i ma hɔrɔma sɔrɔ fo an k'a dɔn k'a fɔ ni kutuba min filɛ nin ye juma dɔ de ani juma ti bɔ ɲɔgɔn na n'i y'a mɛn ko nana juma na n'i y'a mɛn i ye juma hɔrɔma sɔrɔ n'i y'a mɛn bonya min bɛ juma kan a bɛ juma kan ni fɛn 2 de o ye kutuba ani arakan 2 min n'an bɛna seli sisan ni 2 de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ juma ye o la kira kumana pour que k'a dɔn ko kutuba ye juma dɔ ye a ko ni mɔgɔ min ye seliji ta cogo ɲuman na k'a dafa ka tagama ka na misiri la n'o ye juma don ye ka na juma seli kira y'o nafa fɔ mais hadisa in laban na kira na fɛn jumɛn fɔ a ko k'a sɔrɔ a ma tulonkɛ kɛ a sigilen kutuba lamɛnni na k'a sɔrɔ a ma tulonkɛ kɛ kira ye fɛn min ta a tɔgɔ ma o don sabu kira ka misiri kɔnɔna na bɛlɛ de tun bɛ yen a ko k'a sɔrɔ a ma tulonkɛ kɛ bɛlɛ la kɔrɔ hali ka bɛlɛ dɔ ta dɔrɔn k'i tɛgɛ kɛta a la ko n'i y'o kɛ ko fakadi laga k'i ka juma ko a baraji benna riwaya dɔ la ko faman laga falaysa lahu jumaa aw fala jumaa lahu a ko ni mɔgɔ min y'o kɛ ko juma t'i ye e kɔni nana misiri la i segira mais fɛn min ye juma ye i ma foyi sɔrɔ juma na a baraji la a daraja la a hɔrɔmana a bonyana o b'a yira na k'a fɔ kutuba min na alimami bɛna kɛ juma dɔ de don adamaden n'i nana i bɛ da de i bɛ lamɛnni kɛ kuma waati tɛ hali dɔnnibaaw y'a bali i ka zikiriw kɛ k'a sɔrɔ alimami b'a la ka kutuba kɛ waati min na sabula juma dɔ don o la alisilamɛw ni juma min n'a ni bonya fɔra ni juma min n'a lahɔrɔmaw fɔra ni juma min ni alakira ye ladili kɛ ka bɔ a toli ma ka tila k'an su ka kɛ a nani kan k'a yira an na k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ kira bɛ k'a fɔ juma tola min mago tɛ juma na n'an bɛnna n'a ye an b'a kɛ ou bien ni min y'an diya don min na an bɛna o juma na kira ko a ko waati ma se juma tola in ka segin a kɔ wa a k'a dabila ko ɲani waati kana se ala kana kunangoya tampɔn kɛ a dusukun sanfɛ kunangoya tampɔn mɔgɔ min ci bɛɛ ye ka juma to a tɛ taa juma na ko ni waati sera n'a ma segin a kɔ k'a dɔn k'a fɔ juma ye ala ka diyagoya ye a kan ko ala bɛna kunangoya tampɔn de kɛ a tigi disi la n'o kɛra a tɛ kanda sɔrɔ tuguni a tɛ kunanja sɔrɔ tuguni ala k'an kisi o ma o la alisilamɛw n'an bɛna juma na an ka juma laadaw an ka juma hɔrɔmaw an k'o tanga an ka ko an ka sanuya kira y'o fɔ an ye sabula silamɛw ka seli de don dɔgɔkun kɔnɔ dɔgɔkun seli min bɛ silamɛw bolo o ye juma ye silamɛw ka lahalaw bɛ fɔ ɲɔgɔn ye juma de la an bɛ bɔ ɲɔgɔn kalama kuma dɔ la dɔ ni dɔ jumaw de fɛ kibaruya min bɛ silamɛya kun kan silamɛ ɲɛmɔgɔw b'o fɔ silamɛw de ye juma fɛ o la n'an bɛna fara ɲɔgɔn kan o la a ka kan an ka sanuya sabula silamɛya ye sanuya diinɛ ye silamɛya tɛ nɔgɔtɔya diinɛ ye silamɛya tɛ kasagoya diinɛ ye n'an bɛ na o la kira y'a ɲini an fɛ an k'an ko an k'an sanuya an ka finiw lajɛlen an k'o don ni kasa duman b'i bolo i k'o kɛ i yɛrɛ la walasa i bɛna na misiri la i kana na mɔgɔ dɔ degun i kana na mɔgɔ dɔ degun an ka hakili to o la n'an bɛna an ka na joona kira ko mɔgɔ min nana joona a y'o ka mankutu fɔ ka gɛrɛ sɔfa fɔlɔw la a y'o ka mankutu fɔ mɔgɔ min fana bɛ na fo laban na olu fana t'a ɲɛfɔ dɛ o la n'i bɛ fɛ ka bonya sɔrɔ jumako la i b'i jija i bɛ na joona n'i bɛ fɛ ka hɔrɔma sɔrɔ jumako la i b'i jija i bɛ na joona walasa i ka juma kutuba a n'a seli i k'o sɔrɔ alisilamɛw n'o tɛmɛna ka bɔ yen an k'a dɔn k'a fɔ ni misiri min filɛ n'an b'a kɔnɔ ala ka so don mɔgɔ dɔw de bɛ k'a sababu ye ala tɛ jigin k'a jɔ jɔn dɔw b'a jɔ
nga silamaya la ala yo fanye wa annal masajida lillah ko misru ye ala de tay a jobaga ya jo amba fo ala ka tigi sara ko nyumana siga fo itala kira ya shuka ke misri joka misri mi na jora ala kama mu'mini fe ko hanna dogoya kira ina fo kulukulu nyokon ko siga fo itala ala kalengando ka bi etage joka da tigi ma alijina kono aka o misri njoli sababula wala ambal mamuye ni bara nyuma ke kadi sigida ma on de niso jalendo sabula on yi sigida de unye amba fo ka nyine ala fe baraji mimi misri jola ala ko di ama nga salame o misri nya on de tay misri entretien mi kan on de ala ka sodo nende ka nga bonya ambolo ka teme fembe ka an yere ka shiso ka sabula ni ala ka soye ni islame o ka leçon taroy ni islame o ka bato keroy kira ka waati la misiri ye fɛn caman de fara ɲɔgɔn ka silamɛya la misiri ti dɔrɔn an bɛna seli ayi misiri ye fɛn caman de silamɛya ɲɛdɔn o bɛ sɔrɔ yan ni silamɛw bɛ taa jihadi kɛ jihadi bɛ labɛn yɔrɔ min na o tun ye misiri de ni ko cunna silamɛw kan o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na ka réunion kɛ o y'u ka misiri de o la o ye ala ka so ye o misiri in mako bɛ silamɛ kelen kelen bɛɛ la kɛrɛnkɛrɛnna ala ye anw m'olu kɛ sigida in maaw ye an k'an janto misiri in na misiri mɔgɔ wɛrɛ tɛna baara kɛ ka di an ma min y'a jɔ ale y'a se kɛ nin y'a se de nka n'a fɔra misiri fɛn o fɛn segin ka kɛ o de ma tuguni o b'a yɛrɛ k'a fɔ silamɛw yɛrɛ ma ala ka so valeur de dɔn an k'an cɛsiri misiri an ka se ka entretien kɛ min se ye wusulan ka don a kɔnɔ i k'o don min se ye min ye ala kuranw b'a la jiw b'a la fɛn wɛrɛw b'a la a bɛɛ bɛ kɛ ala min kama anw t'i dɔn dɛ mais a kɛbaga ala b'i dɔn o de b'i ka sara d'i ma ala ka sara ko ɲuman kan kelen kelen bɛɛ o la étage min ni ala y'a layidu ta misiri jɔlaw ye ala k'a di misiri in jɔbaga ma a bɛ min fɛ a yɛrɛ ye hɛrɛ la ala k'o k'a ye o la an ti kuma laban fo an ka foli kɛ ka ɲɛsin an ka imamuw ma olu mun ye ni misiri imamu ratibu ye o ye anw de bonya ni nin juma fɔlɔ in selili ye n'o ye Sanogo ye ka fara Munir ninnu kan an b'u fo nin kɛnɛ kan k'u wale ɲuman dɔn n'a bɛ fɛn yira a bɛ dɔnnibaaw ka bɛn ko fɔ an ka ni sigida in n delila k'a fɔ aw ye sigida bɛɛ sigida foyi tɛ yen k'a bɛ ɲɛ sɔrɔ n'i ye dɔnnibaaw ye sigida kɔnɔ k'u bɛnnen don i hakilila tigɛ k'a fɔ ko ala ka dɛmɛ bɛ ni sigida in ma sɔrɔ n'i ye ɲɛmɔgɔ ye sigida la k'a fɔ k'u bɛnnen don i bɛ hakilila tigɛ k'a fɔ ko ala ka taa ɲɛ ko a bɛ ni sigida in ma sɔrɔ o la o bɛn a n'o keleya min bɛ sigida la an b'a ɲini ala fɛ ala k'o jidi an b'a ɲini ala fɛ ala k'o jidi an b'a ɲini ala fɛ ala k'o jidi ala ka sigida in taa ɲɛ ala ka sigida in taa ɲɛ ala ka sigida in denw kɔlɔsi ala ka an ka jamana basigi ala ka hɛrɛ don a kɔnɔna na an b'an ka ladilikan laban ni min ye wala ala kira ka ladilikan ye ladilikanw lasɔn hɛrɛ ma kira ko ko mumini ti mumini ladini foyi ye min ka bon ka tɛmɛ min kan o de ye takuwalahi azza wa jal nin fɛn in bɛɛ nin nafa in bɛɛ ni jɔyɔrɔ ninnu bɛɛ a diɲɛ taw a n'a lahara taw a bi sɔrɔ ni fɛn kelen min ye n'ala kira y'o fɔ an ye o ye ala ɲɛsiranya de alisilamɛw n'ala ɲɛsiranya bɔra baara la ka ban nafa foyi tɛ sɔrɔ baara in na a kɛbaa bolo n'ala ɲɛsiranya bɔra i ka seli la nafa tɛ sɔrɔ a la n'ala ɲɛsiranya bɔra i ka sun na n'a bɔra i ka bato o bato la o bato in bɛ ye dɔrɔn ko e y'a kɛ de nka fɛn min ye nafa ye fɛn min ye baraji ye fɛn min ye bato in bɛ nɔ min bila adamaden na e tɛ foyi sɔrɔ o la o de la kira tun bɛ taa waati bɛɛ a ka kutuba bɛɛ a n'a ka sahabaw ka sigiw la a b'u ladi ni ala ɲɛsiranya ye alisilamɛw ka sira ala ɲɛ o de ye fura ye silamɛ bolo a ka bana bɛɛ la alisilamɛw ka sira ala ɲɛ o de ye bɔda ye alisilamɛ bolo a ka degunko bɛɛ la ni maa o maa na ala siranya y'i jɛ e sen tɛ ala ka nɛɛma na sabula ala y'o de fɔ summa nunaji lɛzina ittaqaw ko lahara kisi jɔn mulu bi kisi jahanɛmɛ tɔɔrɔ ma lahara niyɔrɔsɔrɔbaw mulu ti don jahanɛmɛ kɔnɔ ko n'i b'o ɲini ka n'o ɲini donfini na dɛ k'i k'o ɲini ala ɲɛ siranya jɔnw de la k'olu de y'a kisibagaw ye o la ala k'an ɲɛ ala ɲɛ siranya jɔnw na ala ɲɛ siranya bi jɔn dusukun na n'a sabatira dusukun na a bɛ di i ka kɛwale la i b'i yɛrɛ lajɛ dɔrɔn ne bɛ siran ala ɲɛ walima ne tɛ siran ala ɲɛ mɔgɔ kelen kelen bɛɛ b'o dɔn ala ka danw yɔrɔ la i yɛrɛ lajɛ n'a sɔrɔ i b'a la ka ala ka kotaw n'i bɛ k'olu to yen ala ka yamarukanw yɔrɔ la ala y'an bila baara min na i yɛrɛ lajɛ n'a sɔrɔ i kɛra o baaraw kɛbaga ye ni ni fila dafar'i la siga foyi t'a la e ala ɲɛ siranya jɔn ye
ala k'an ye ala ɲɛ siran ɲɛ jɔnw na ala k'an ye ala ɲɛ siran ɲɛ jɔnw na allahumma ighfir lana fi yawmina hadha ajma'in يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين وصلى الله وسلم وبارك على محمد وآل محمد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده اللهم ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله alhamdulillahi rabbil alamin o tɛmɛnen kɔ an y'an ka kuma galamani sɛmɛ misiri mamuru dɔw la fo ka taa se an karamɔgɔ ma sheikh abdallah sangare min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ an bɛ masa fo ka barika da ni ka waleɲuman dɔn masa min sɔnna ka bi jimadɔya in fara an si kan an bɛ masa in fo ko barika da ni ko waleɲuman dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ bi misiri danyɛrɛ ye vraiment a kɛra fɛn ye diinɛ kɔnɔna na fɛn min ni a bɛnna ma ni a diyara n ye o tɛmɛnen kɔfɛ misiri dayɛlɛ in vraiment a kɛra wagati la a bɛnna a wagati la ni o ye Zulukɔrɔ Fuga sigida ye an mago tun bɛ misiri la misiri min ni juma bi seli a kɔnɔna na vraiment an mago tun b'o la an bɛ Ala fo ka barika da ni Ala y'o don an garijɛgɛ la vraiment o masaba ani foli ka kan ani tanu ka kan an tun b'a fɛ ka min fɔ misiri dayɛlɛ na kun ye nin ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka foli ɲɛsin Safo komini kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma a silamɛ kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ani Zulukɔrɔ Fuga ani environnement n'a sigida an bɛ foli ɲɛsin olu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma vraiment misiri dayɛlɛ in a diyara n ye a bɛnna ma alhamdulillah an b'a yɛrɛ fo télé sirifila mɔgɔw an b'a fo a ka nani na a diyara n ye puis a bɛnna ma fɛnɛ n b'a ɲini Ala fɛ Ala ka bɛn Ala ma bon tiɲɛ yɛrɛ la misiri dayɛlɛli a bɛnna ma yɛrɛ de a diyara n ye puisque n'a y'a ta k'a lajɛ an ka sigida in na nɔ ani misiriw ka jan yɛrɛ yɛrɛ de juma kun tɛ yan wa ni Ala y'an sɔn juma dɔ la vraiment a bɛnna ma kɛrɛnkɛrɛnnenya mɔgɔ min yɛrɛ kɛra sababu ye ka misiri in jɔ n'o ye si ye vraiment an b'a fo Segu Si a ye misiri in jɔ Ala kama a ma a dabɔ nafa sɔrɔ kama a ma dabɔ foyi kama fɔ Ala bawo misiri in jɔra k'a ban fo ni mɔgɔ min yɛrɛ nana i bolo da la i yɛrɛ ye sinon a y'a fɛn bɛɛ kɛ fo ka na se a filɛ nin yɔrɔ min na o puis ka laban k'a tile ta k'a di sigida maaw a y'a hakili to misiri la a filɛ nin ye a bolo vraiment o misiri o ye Ala misiri ye an b'a ɲini Ala fɛ a y'a bɔ nafolo min na ya Rabbi Ala ka nafolo in ji di ok an b'a daminɛ ni Ala tanu ye fɔlɔ sabu ni nɛɛmaba ye Ala b'a kɛ jɔn ye jɔn min ka di a ye kalan tɛna se mɔgɔ ma Ala ye sɔn di ka di an ma a diyara an ye kosɛbɛ an bɛ Ala tanu bon misiri dayɛlɛ kɔni a nisɔndiya kɔni an tɛ se ka fɔ ka se a dan na kuma min kɔni b'an da dɔrɔn an b'a fɔ n'o ye Segu Si a n'a ka famille Ala k'o sara olu ye nin misiri jɔ k'a di sigida ma ko an ka seli Ala k'a sɔrɔ an besoin bɛ misiri ko in na a diyara an kosɛbɛ an b'a ɲini Ala fɛ yɔrɔ min ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala k'a kɛ u ye o sira min a n'a ka denbaya Ala ka kisi o ma o tɛmɛnen kɔfɛ ne kɛra misiri imam ye ne yɛrɛ ka ɲinini tɛ sigida yɛrɛ de y'a choisi k'an bila a la
ni y'a ye anw si bɛ âge min na anw ka nin place in sɔrɔ ala ka nɛɛma ye an bɛ ala subhanahu wa taala tanu o la. Bon kuma kunja kuma min n bɛ dugawu ɲini silamɛ bɛɛ fɛ u ka dugawu kɛ n ye denmisɛnnin fitinin ala ye bonya min kalifa ma ala ka ta fanga di yan ala ka sabali di yan ala ka muɲu di yan ala ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman di n bɛ dugawu ɲini silamɛ bɛɛ fɛ u ka dugawu kɛ ala ka place ala ka ta fanga di yan o de ye n ka kumakan laban ye ani mɔgɔ mun bɔra yɔrɔ yɔrɔ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen foli don ala ka n'u jɛ a baraji la. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ ala de fo fɔlɔ ka ala wale ɲuman dɔn Malima Abdala Sangare mankan dɔ Zorokɔrɔ Fuga la o ye an sigiyɔrɔ ye bi o la alhamdulillah an ka sigida ala ye a sɔn misiri la misiri in fana ala sɔnna a inauguration a n'a juma fɔlɔ ka kɛ ka bɛn bi le 27 février ma 2026 ka bɛn sunkalo fana ale juma filanan ma o la an bɛ ala fo an balima dɔ ye misiri in jɔ ale yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ n y'an sigida mɔgɔ tɛ cɛkɔrɔba in a ka ala kanu fɛ a ka kira kanu fɛ ani silamɛya dɛmɛ ani sigida yɛrɛ mago bɛ misiri la sabula ni y'an ka nin sigida jateminɛ misiri t'an bolo yan ale de ye nin jɔ ka tila k'a di sigida ma ka a fɛn bɛɛ to sigida bolo donc n'an bɛ se ka misiriw jate minnu bɛ yen ala yɛrɛ kama ni misiri in b'a la parce que misiriw bɛ jɔ de n b'a jɔ ka n ka taasira ɲɛfɔ n b'a jɔ ka n ka taasira défend ou bien n b'a jɔ n bɛ n ka condition k'a la mais ale y'a jɔ taasira défend ko t'a la condition ko t'a la sigida de ta don sigida de bɛ sera a kɔnɔ olu de b'u ka alimami de b'u ka événement k'a kɔnɔ donc o hukumu kɔnɔna na sigida mɔgɔw fana u ye an bonya k'a fɔ u y'a kanu misiri in dayɛlɛ a juma fɔlɔ anw de ka kɛ a selibaga ye donc alhamdulillah an fana ye an kun don bonya in kɔrɔ an y'a minɛ n'an bolo fila ye an ka imam bɛ yen n'o ye Sanogo ye ale de ye imam ratibu ye misiri la ko ale yɛrɛ ye ni a kanu anw de k'a seli n'o bɛ fɛn yira o bɛ karamɔgɔ yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kanu ni bɛn a b'o de kofɔ sigida la olu bɛ se k'a seli u bɛ se k'a fɛn bɛɛ kɛ ale bɛ a ka nayabu fana bɛ yen mais o y'a bonya di an ma o b'u ka an yɛrɛ dama cɛ kanu kofɔ an b'a ala deli ala k'o de jidi ni dɔnnibaw bɛnna yɔrɔ o yɔrɔ ka ɲɔgɔn kanu k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma siga foyi t'a la taga ɲɛ bɛ yen nɔ alhamdulillah an fana ala sɔnna a ma an y'an kun don a kɔrɔ an taara bonya da an karamɔgɔ kan a Seyidi Sherif Ahmad Tidiane Haidara a ko ale yɛrɛ nisɔndiyalen don ni nin ye a bɛ dugawu kɛ an k'a seli n'i y'a ye sigida y'a di an ma ɲangumaw ɲɛ bɛ a la ko an n'a ka kan de donc o y'ale nisɔndiya alhamdulillah an bɛ ɲɛ ale tɔgɔ la sabula an yɛrɛ tun b'a kanu ale kan na nka ka da ko cogo kama ale ko ale yɛrɛ y'a kanu i n'a fɔ sigida y'a kanu an k'a seli cogo min ko ale fana b'a wasa don a la an k'a seli o cogo la o de ka di ale fana o la an b'a fo ka sirifula bɛɛ fo yan nɔ ka sigida silamɛ bɛɛ fo mɔgɔ caman bɔra yɔrɔ wɛrɛw la an yɛrɛ jɛɲɔgɔn n'an baara ɲɔgɔn na ka na fara an kan quartier wɛrɛw mɔgɔ caman nana an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya ala ka silamɛya kɔrɔta ni nabi dan sigi bi juma kutuba la an ye min sɔrɔ ka bɔ Bamako Kina min bɛ wele ko Zorokɔrɔ Fuga a bɛ février kalo ma san 2026 n b'a deli ala subhanahu wa taala fɛ ni juma dayɛlɛ in ala k'a kɛ hɛrɛ ye sigida ma ala k'a kɛ bɛn ni kelenya sabatilan ye sigida la wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin shukran